ni to na matro nere ben ko be nyana bo karamogo karamogo cherla ne bi buene nga isi monna ni ko to nyera ma walla ni kela to nyera ma ngani keleke sajir chama ga kan to ne matro nere ni sajir nere ka kimin ngore ka sila war ko no fedra ni fembere ka kanema ni to matro meni keleke fo ku sa uteka war do la adameke ni karamogo ibuye me yoro ni kela to ma billahi munu mo fla o be kan ne flemi billahi karamogo jo aya to be mo sa i to ngam fanga yirila oh ai ne be wallahi munu mo fla o tese ne la wallahi ai ne be fanga don sa wa ni munu ma bo sibiri ka jatori no ma ne tada u ka bo kana ne tadi anga fara no na bana ne be don sa te tene ma fi maka suba dinge fulay wa ne be don ki de la dre tike de du sugandoro ka tabay ka tene ma bay mi ka war ne ka blenye kramo ne ka war ma dinete ta wallahi ni ne ka war ma dinete du blab ne te du blab ne ka war ma di ai te mako ya na message ne re ku ka ta mi ka war ne ngone ya du tigi di ta doro mi ka war ne ka blenye ka ko to ne fa musa kramo ne re te fe ki se no ni kelal ni kela to nyere ma men ni kela dla nyere akela to ma chemoko ibi ni kata ni perdi on bar baran float na bo ngane ni etara na boru kuna ku ke tara wa nu bora mi ka warne ha ni kon de de su kramo ibe kla ka ne ka warne ka dia ibe kla ka ne ka warne chemoko salam alaikum kramo salam alaikum yogoro ama yogoro wa yogoro sengo jabi yogoro da ko jabi yogoro ngulo ko jabi ko wara ni mo na ngado tu wara do ye buji ke pia wara ni wara do na ngado tu wara do ye buji ke pia yogoro ama yogoro wa yogoro sengo jabi yogoro da ko jabi yogoro bolo ko jabi badara yogoro be ga sufere sa badara yogoro be ga sufere yogoro bi ka so fɛ yogoro bi kɛ tile fɛ di bagadara tile fɛ awɔ ayiwa basi tɛ ko yogoro mɔ de bi ye tile fɛ olu ye su fɛ ayi ayi yogoro ma yogoro ye wa yogoro sen ko badara i ka yogoro kɛ mɛna quoi ça c'est notre ni na to fleni ko into sa yama e tebe kon nana sa badara ni pere be ga ala kon nana ko na to fleni ni tangata sa ce badara ko ye ce dila ta da ai karam ko kana sa ai inteta sa ko ma mi jega yugoro ko nyofe mi jega yugoro ko nyofe ai badara panga furuti benintene na ko ngoni karam ko di karam ko ni ra kunyina no go sa ko panga furuti se dara iba le bi doni dinama doni wani wardi maboko yogoro ama yogoro wa yogoro sengo jabi yogoro da ko jabi yogoro nye ko jabi yogoro ama yogoro wa yogoro sengo jabi badara ibi ko la war mi sandun tene ko yogoro sengo jabi yogoro sengo jabi badara ni to wardi doge wari don yogoro bolo ko jabi aga haram war mi sene tene ko wani se te ko ai wo bi don ngam sura kata bi don ngam ta bi don ngam ta amate ya ma yogoro wa yogoro se ma jabi yogoro bolo ko jabi yogoro da ko jabi yogoro kulo ko ita ga pango ibi pako sebede badara ko ne be suna akai sumbato mangana senge nera kunyana na sungalo go karamugo ya fama wallahi ni tunya goy ai foi karamugo ni tunyo karamugo ya fama la badara ne se ka tayaro karamugo ijo ni bita ko ni tunya ga ba ya fama menga vio pineta ya fama go karamugo akai Allah karamugo ya fama go nya fara karamugo nya fara karamugo ni tunya de ni tunya sungola manga mugo tunya go karamugo shine mina sundiga di we janye ni tunya de karamugo
karamɔgɔ bi yafa ma karamɔgɔ bi yafa ma karamɔgɔ bi yafa ma ala kama kira kama karamɔgɔ sɔngɔ yɛrɛ kama karamɔgɔ badara ni ye photo VIP karamɔgɔ bi yafa ma karamɔgɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah nama dara nu tega badara message jurke o ibini tage donya ngoko dongo badara de kungulo be ko tagula gere atela le mo ko mina ngawari mzee ma venerela sigi ninjere ko wari mzee mai ngalo kalo jora hine kalo Che me libo mesa na yanso. Ka soro wa. Ah soro nga che. Foi, ni te se ka foi de. Foi mune mabo. Mune mabo. Ah mune fena mabo. Ai me ere be ka bon war ga dama. Foi. Iga war dama. War dama, iga war dama. Yana ga singa na nga dubla. Yana ga singa dubla da am tanga tire la. Ne te sira nya koy. Loro che flena tianga ala sigiro do biya ko tilala nga bla che flo ne e wode be ka sira ni nyamu ni ladi oni kele an flare do o ta am nyon kuma de be ta sira mala yi ngoro ke che ni fana mana ko du be ne ka wari ne ma walla abu kono ko ko mina bla to ko la abila te bla che min tabe dunga tate mana ko la ne tere walla no nga cha kara chugo mu war ko kuma de beta ibiga kule yirbe ko ni nu ni nga ukake gunne kwa jo wallahi ni nu ni nga ukake gunne me mo min tabe dunga tate wallahi bilay ne te che mo ko eli jon de fulo ni baram na ne nege kwangata yogoro la am to yogoro la wa duru wal ma wana ni doni ho sorale ko akatunu ne ka ware me ko ni de ko enyana wallahi ala yɛrɛ de b'a dɔn ko jafa man ɲi e ye ne jafa yogoro bɛ tɛmɛ e ni ne kan e ni ala cɛ ne ni e kun to ne du kɔnɔ wallahi an ma bɔ ni wari min ye o k'e 20 kɔ ye ni ne bila ka yogoro finne k'i bila ka yogoro finne yɛlɛ bɛ dɔ fa sa e bɛ taa tugu ninnu kɔ ko yogoro hɛn ninnu mɔgɔw de bɛ mɔgɔ la ni ye ninnu mɔgɔ ye diɲɛ jɔn o jɔn na a ka haramu waati gɛlɛ bɛ k'u fa wallahi ɔ bɛ na k'i b'o dabiri ne da la a ɲinɛ yɛrɛ de cɛ mɔgɔ wallahi ala kana to e k'i ɲɛ yɛlɛma i to mana ka fɔ la e bɛ k'i ɲɛnɛ ta de fɔ a ɲɛna a ma ɲɛ ne kɔni bɛ min dɔn ne ka wari bɛ bɔ ne ka wari bɛ bɔ cɛ min ka wari bɛ dun wallahi ne tɛ bon n bɛ kuma kelen kɔni f'i ye hali ka taa waraba minɛ kungo kɔnɔ a ka haramu k'a bɛ sa k'i bɛ nin wari minɛ i y'a mɛn u bɛ wari minɛ maa la o y'a ni ɲɛ dara ka i ɲɛ ti da ninnu ka ɲinɛ san bɛɛ kɔnɔ e tɛ ko kalama o e yɛrɛ ta ka nɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ ne de ye ala minɛ ka den dɔ ta ko n bɛ t'o bila ne ye den ta yɔrɔ min na a disasi nɔgɔn b'a fɔ n bɛ kule de an bɛɛ la 2000 kan an sera dɔrɔn denni sinna k'a fɔ ne ma ko ne ka jɔ k'a bɛ don so kɔnɔ sa ko ka wari ta ka na a filɛ dɔrɔn ka don so kɔnɔ ko ne ka n sigi ne ye n sigi fo ka sunɔgɔ kɛ ka ne minɛ moto sanfɛ a ma bɔ ne donna du kɔnɔ k'a sɔrɔ da dɔ bi kɔfɛda fɛ ja a donna dɔrɔn ka bɔ hali o du kɔnɔ maa tɛ e bɛ nin jɔ ne da la k'e ka 5000 minɛ ko yogoro ne dun ye n ka isasi jeni ka taa yen nɔ cɛ i b'a dɔn dɛ n'i b'i ka manamana kan fɔlɔ kuma dɔ a dabila quoi ni m'e ka moto la i ne tɛ isasi jeni ni m'e ka moto la ne ma isasi jeni ni m'e ne la ne taala dɔnkili la ni m'e ne la ni m'e ka kumakɛ ni tɛna n dɛmɛ n ka ko la i da bɔ n ka kuma na ni kaba ko kulun bɛɛ b'i tigɛ da i yɛrɛ de kunna maa t'i tigɛ da mɔgɔ wɛrɛ kunna o pilasi la dɛ ni b'e la o tuma ni tɛ ne ka moto ni tɛ ne yɛrɛ la ne yɛrɛ de ma taa ne kelen ka sigi n ka moto sanfɛ ne tun bɛ to sunɔgɔ la dɔ tun bɛ se ka na ne bugɔ ka ne ka moto minɛ kumakɛ o y'i kungo de ne ta ye ne ta de wa i yɛrɛ ta y'i kungo ye cɛmɔgɔ i yɛrɛ ta y'i kungo ye yama n'i tɛ ne tɛmɛ n kungo la kana n'i da ayi bon désormais n'est pas parti manamana ko ma di ne walayi désormais n'est pas parti n'i b'a dɔn i ye ne dɛmɛ dɔrɔn i da bɔ ne ka ko la ne bɛ mɔgɔ haramuya ko min na o de ye nin ye quoi o de ye nin ye e bɛ jɔn haramu ne ya ne bilahi ne bɛ haramuya ko min na o ye ne haramu cɛmɔgɔ e bɛ se ka kumakɛ i da bɔ n ka kuma na teri kelen minɛ ne don kumakɛ i da bɔ n ka kuma na ne ka daba la
ne man taba ka sira fɛ voilà e bɛ kɛ mun den sugu ye de e jɔ mana ko la k'e bɛ ci yɛrɛ ma bɔ k'olu fatɔ ko k'u ye ka yɔgɔrɔ wari dun u m'i ka yɔgɔrɔ u y'a jɛ walahi hali ne kun kɛra na ne kun m'a to yen ka faga e ne wolola yɔrɔ kelen an bɛɛ fantanya bɛna an bɛɛ fa Bamakɔ yan hali ne ka téléphone RCD ne tɛ k'o sɔrɔ sisan ka ne wele dɔrɔn k'an ka taa yɔgɔrɔ kɛ i bɛ bɔnbɔn ka t'o wari ci ninnu tigɛ kuma danga de b'u kɔ wa a ɲɛna yɛrɛ de ninnu b'u ka dosi sɔngɔ ɲini na i bɛ taa ala minɛ k'i ka wari di olu ma baara yɛrɛ kɔni tɛ o ti maa yɛnɛma tulo ka fisa dɔɔni. Nabi dɛmɛ u kɛ a ye fantani dɛmɛ sunkalo la. O ka di Ala ye. Nabi dɛmɛ u kɛ a ye yatimɛdenw dɛmɛ sunkalo la. Ali Salis. Quand même. Alima. Oh, elle c'est Alima. Ah, là, vous me faites la merde. Ah, bon, urgent do donna an ka ko senkɔrɔ. O de y'a kɛ. An mission dɔ la quoi. Y'a ye. An ka cimisɛnninw ka ca sisan. Ouais. Non, quand même. Ko mission ne yɛrɛ y'a mɛn k'a kun t'a dumuni fɔlɔ an fɛ yen. Awɔ, an kun taara parce que cɛmɔgɔ kun ka c'est-à-dire ale kun bɛ fɛ ka taa aw fɛ yen. Donc ale ko a bɛ fɛ an k'ale dɛmɛ a ka baara la. Donc an fana an profiter parce que ne ni Flo an bɛ fɛ k'i ɲɛda fana ye. An fana an profiter ale fɛ dɔrɔn ka taa ale dɛmɛ a ka baara la. Y'a ye. Ne kun bɛ ɲɛnakala sugu bɛɛ la pour que k'e mais malheureusement an b'i ye quoi. E kun bɛ sunɔgɔ de la. E kun bɛ sunɔgɔ la wa bɛ jumɛn? Ne kun bɛ sunɔgɔ de. Ah. Cɛmɔgɔ bɛ dɔnkili da quoi. Tu vois donc an taara la ɲɛnɛkɛ. O kɔnɔna kɛlen ka fa an yɛrɛ ko c'est l'occasion pour te voir. Fama ma ɲi ko ma i m'a ye a deli fama ka jugu deli ma kojugu. Donc on est parti on a profité an yɛrɛ an ye ba dɔw bɔ an kun bɛ fɛ i k'a ye mais. An ko bɛɛ yɛrɛ to yen safara. I b'a kalama tani bɛɛ bɛ yen sisan nɔ. K'ale bɛ fɛ k'i ka femme ɲini k'a dɔn. Ko jumɛn? K'i ka femme ɲini k'a dɔn. Flo. Ka femme ɲini k'a dɔn cogo di o fana mun kuma ko na suguya ye. A ma fɔ ne yɛrɛ ɲɛna dɛ ne taara bɛn n'a ye a bɛ ka fɔ a terimuso ɲɛna a tɛli la. N'ale bɛ ne ka femme ɲini ka mun k'o la o ta ne Flo. N'a sɔrɔ a b'a kalama ko den bɛ i ni ne cɛ. N'a sɔrɔ a ka femme b'a kalama. Ko n'a sɔrɔ an ka femme b'o kalama. Awɔ. Papa. Ça c'est de la problème ça. Mais i b'a dɔn problème wɛrɛ fana bɛ yen. Mun ni nin fana tɛ kelen. Walayi parce que ne yɛrɛ grand sœur fana ne lawuli ne wele ka ne lasigi ka furuko kuma de fɔ ne ye. Y'a ye k'ale bɛ fɛ ne ka muso furu. Y'a ye. Mais vraiment fa ye bɛna ne furu wa? Awɔ an m'o Flo an m'o ko de fɛ ne m'a fɔ a ye fɔlɔ mais n bɛna fɔ a ye quoi. O de bɛ sen na sisan. N bɛna fɔ a ye. Y'a ye n bɛna fɔ a ye. O de bɛ sen na c'est ce qui est sûr. Hali ni bara m'a fɔ a ye. Flo a fɔ a ye. Je te dis, est-ce que moi je vais voir Varan prendre une autre qui n'est pas toi? Non, mais ça c'est. Non. Tu sais qu'à ce moment, on ne peut pas accepter ça. Nous Varan ok. Arrête de se faire la fille au saut qu'on a quoi. Parce que là on a. Flo a quand ça, a quand Tiens. Comme t'as bien avec ça non. Ah. A boli asuma. Ouais. Là ne faut pas ni madou avec nous. Nous faire ça. Aw b'a dɔn sisan a kan ka yeli ka cɛn sisan. Mais problème foyi t'a la i bɛ. Donc a bɛ k'i dege tobili ni fɛn ninnu na. Awɔ kɛ. I b'o bila i kun i bɛ taa n'o ye so y'a mɛn. Ala i bɛ k'i teliya ka taa. I ka sira lajɛ dɛ. Flo taara. N'i sera i bɛ n wele. Awɔ. Varan. Flo an ka taa. Ayi. Pourquoi tu as fait ça? Ka mun kɛ? I wari mun d'a ma e y'a bɔ an ka wari de la. E bɛ fɛ ka mun de fɔ sisan? Non, ne bɛ fɛ ka mun fɔ cogo di? E bɛ se ka wari bɔ an ka wari la ka di Alima ma cogo di? O ta ne man ka d'a ma. E man ka d'a ma, e b'a d'a ma n'i m'a fɔ ne ye mun na? Ne kan ka d'a ma ne ka yamaruya dilan an ka wari t'a fila ta tɛ yan. An fila ta don ni ne y'a wari d'a ma o sera problème yɔrɔ. Problème b'a la kɛ mun ne b'a d'a ma ne muso de don wa? Est-ce que e de y'a d'a ma? N ko ne de y'a d'a ma. E ye mun d'a ma est-ce que o ye ta de yan? An bɛɛ jɛ wari tɛ yan. Yani k'a d'a ma n'i b'a fɔ de Flo est-ce que depuis a natula i kun k'a fɔ Flo n bɛ fɛ ka kɛmɛ naani di Alima ma est-ce que i bɛ se k'a d'a ma? Flo ne bolo teriya la an kan ka nin ko ninnu. Ayi sa o t'a la la confiance là ça n'exclut pas la vérification o de fɔra o du genre confiance bɛ yen c'est-à-dire o man kan bali jateminɛ na o e bɛ se k'an wari ta k'a di Alima ma cogo di an ka wari tilan.
Anga war kila. Ebi to naga anga war bel dépenser. Akai. So la war kila. Akai. Problem foi ta anga ta na. Anga ta oro menga war na ta me war kila ke ebi dumi gi reke den tanto ne mana ku. Ai sa parce que ne ta ro na ni yo reke chuko na tu. Anga ta det na ke tukunu. Anga ta net na ke tukunu. Anga bula anga ta. Yere ke den tukuni. Bula anga ta. Ke nan drone le jira ma yo. Waaw. Anga ta. Se dobu galu na yere la bana go galwa masa ala dunya bila Salam. Krisin tere. La ilaha illallah. Ye. Chamamna. Timuri parla. Ne ba do sa ne a do de kama ni sanga ta dimo. Ne ba ro ni ni do. Est-ce que ne bi yere la? No ko ne a do yere kama kana yere la. Ne bi yere la. Ibe ke islam. Dawle ante ni fitel ba do. Timuri parla sa. Anyana. No. Ima ne bora do ne ngo salam alaikum. Na da wal ba no. Na shaitan asi a ki se don fo. Ta kana a ki se di ko ngoni. Jodi ka chei bi ko ne la be ko ngado. Den sang, ngo den sang na dia. Yera ko ganya na de. Me che, am be ka do adin na pasene ten fiten duinye. Ni duin mi ne. Fiten do ben ngoro ni ba. Ayi mi ne de wallahi. Kisa do ya. Ne, am ne bina kisa mene la ke bo do. Fe to kan kisa. Kisa tigi che kisa disa. Wala bi mo ngera. Ani che mo na ni jo kulu le. Ko mo ngera. Nya do. Ay bodi nga wari fara ne. Atati dunte ne ba ko sigi ante danga de ne. Ne ba so ne kulu wali pere kana. Mo yale ni fara senya ko. Ni bola kana nyini nga ma so ko fone. No iba do ngo kara mo wadu ngone ya. Ngonde re dili la solution ya. Ngo ko en du ngone ya. Ni kana te mani la nga ka fone na ma so ma fone na. Asa ha. Kama so ma fone na. Adunya bolu sha ya. Me ne ba do tigi fe no ba ni flu ni barante. Ninga solga duya ni mangai ka kule la de suma mine de mbiga kana jare de mbiga kala trafe no ngo bigo me ebla dai na nge eske de la ga duya ngani kana dia no ha la khansa bunya kola nyugo ko here ka ko finyera ko suru ni sugura la minnari bashi ta na koni intele musuta fo do kimna la mini ngali ge mbite so ko la minna wala ni sugura la kom no kon sugura la do la minna na udungula na xam ne ko dakku mo diwan na ko jan ce do ni ñoko mi so ga bokara mo fe no dili jebi ni kota ine bi yakli be la ko ne furu on ja iri kamilu be do ka sogono dili ne chedo i bote ka sogono ndu enye kele abi ni ngana faka nga me sura su do o be kele amal fala ja ka kele am go yere la ne bal ma ba ai kana kulu nga giri mar farega me soro tika giri ada mali ne de bal bano me ta kana re ni su tika mini sura ne e be tani a photo bo yira na re nya bote ka sogono de ne nguna ma akli su no de finye na sa wallahi no de fira ne ka kuma nta kana tal ja ko ete ni banyi ni usan jambai e ba la min ko la min yere bi ka e kal si saked ai dalin ta kelema ne ka sa ite mo wara ni ka furu na ma ne wole ta wole na ma ne wole ta wole finyana da ko ni dona na khabi furu ni yere padu iba fe na sura bi siguro ta ka de me mo fi nda wuli a bollo to boro on so ne yere te furu la ko e be furu ni la ne ta sa me e mu ngane fina so ko ke me ne te so mari ai sa ta mana ga to ko e ga ke me ko na do furu e ma ta ka ko na do furu lo e ma ta ko fo wal mari e ma ta ko fo no fore iti shinga fo kitse ya la min Zeti ala anga na nyonga kise fore ngaide che nauli tanga so jabakene na teru kanga na bi yoro iflete me mo feno ina una me tanga sure jabakene na teri kanga na de kanga jabakene kan tem kere la bonga ngatubili nge ka sunte ke glanga bi nyame sunte ke glang e kon bega mayo nyani singolo kon ngabango ni e bege mo koy jabakene be tubili ke e fakay furu ki unte bala en so yere ni me pokati de la jadi jon papiki wallahi mtale koy Allah bana sani ra tara kuma fa ba fakati do ngani ra bina sunte ke glanga ma fukuma ti chika dumni glanga ni fene bina dumni bina jonda ke anyere a fo kara mo ko flo ni bara wo kuna diabo mi je tanga so wallahi tanga parage ay doge ki se dile koy na fi ay dogola na uli game se kara de ni ma nyo koy dele na fi bari ta te boy lo joli fage fore
Ça va? Ça va, ne tu m'as oublié la natte de ma passion. Et mon on est là. Oh, Akadia. oh, Akadi. Quel problème t'as là, je t'écoute. Ok. Akana qui m'a bâché les bêtes à te yami. Fais une nuko. Muni la ko na farma ko fi. Ne ma femme ne ba ka sigi I ka kuma kan doni tanto. Asa kuma jugu te nuko. Muni la e ko na yam du ko. Ne to na femme na ndu ko ne ko de fiya. Est-ce qu'il y a bien intéressé? Ça, atene intéressé ça. Mais me fait garder parce que ne be yam du ko na ko be do. Bon, ne be yam be do. Ok. Mo ko ba ne bu be do. Ma belle. Ne be na femme na so ngona. A fui dingene te esima. Et puis, et te ne don. Ne te don. Ni dude o, e bu don, e tu don. Ne ka femme foi de tout là. Ne be na nga tire la so ngona, ibe ni tare là où je sais pas. Atinye sira la ube. Ja wero ne be na femme na ne go fe ya. Ai ja fa. Ah, mais ne go où est le problème? Abe nye sira la. Iti concentré ga vie la ne ba. Mo ni fi mini kungolo la. O de bi intéressé ma wore ga vie, o tene intéressé wa tene blaga fene ga ta fo mo nyana. Ya kili tu ga vie la sa gi dabo mo ga vie la sa. Ha, Ne ba. Na tola. Kasabi. isi ga ke to ga bosira la medwa. Sega do. Atato la jebani. Allah. Ne ba. Ni ko ni ma do. Ni ya ye me ka fi sila me ade. Me ba do dono bi se. Mo ko ban la fara u ba la ba ke police la taka. E nyo na desu ku jamani u bi kadini. Le kidi singa. Em na clara me do na. Edili. Ayatou. Eh, patron. Dili ça va. Ça va. Pani meme. Quand faut itino? Ne ni nga deni mbora so ngono se do magarero. Awo. Ajele no. Aba ya fini ma. Awo na tere musulu. Ibe kangarde. Ayem gela. Aka ga mulu baliya kumole. Eh, patroni. Nte mogo do. Ani ki blala te kele. Ne dona ndu wono ne ta kile kele mase mogo shima ya. O mai do gare ya. Ne la me iganga kuma fam. Awo. Parce que edo mbagari do. Awo, na tere musulu. Na ma sabadi. Dili ba fo na ma sabadi. Wallahi a mérité fe la be boile. Eh, patroni. Ne ga vite mogo shinya sira la. Aya ya ngana ke bisa. Mina kanga. Aka vie. Aba mbele na muna. Ay do gare ya. Ne flero mina. Awo. Ne re mangena. Nte fe ka mogo shiga susi ta ka farantaka. Parce que on kuna ko ka chanyere ma kile flena. Ni makanga da ye dili. Ni fe bora la dili. Ay faut ite bola ne ba kanga. Parce que ne te impoli fe. Ay ne te impoli. Impoli ko mani ne de. Awo ne bina kanga da sai ki bulde du suga me. Na la sona ne bina kuma fe. Idunga kuma fere Ma dili. ya yiti duga tukuni sa. Karamogo be ya. Karamogo. Akanga sone wa. Ne ma ye mire. OK, problème ça là. Awo. Comme ne re flero non tension yele le bare. Awo, bulde. Ne se meta so. Awo. Tambe wala. Kanga re te mso Awo me kanga dai. Kirisini. Kirisini ne sese ala ba. Ndunya ko ka fara musena nguni warti ni nga ko te kili. Wallahi kirisini na ne soro ya. Ay nyogo yi wati me ni kiri bwala. Aka mo wala kun ta ka ba musula te nyogo yi sirala. Na mo da do kuma na ni tuna. Ma vie. Tiens, fais le gars libérer les routes. Ah, Tu as fait le diglem du gars là. mais an fana an gamu. An ga fuyi. On va voir en fait jota là, an ya jigla tige ko. Jigila tigɛ jumɛn? Mun bi jigila tigɛ mais an de ka projet an ka Yogoro yo ngoranje min ban manasa o ga mini yogoro yo ngoranje min ban manasa o ga mini yogoro yo ngoranje min ban manasa o ga mini wara be na ngada tu wara do ye bujike wara be na ngada tu wara do ye bujike Ciao. Andra anta tuna be nana amnata o aba jami yuguru do ne be nga yuguru lo Ha? ne be nga yuguru lo Yuguru ma ban. Yuguru bana o badara. o ate ni tama ban Ah. ne tama ban de yogoro be ka souffrir do badra o souffle souffrir ni te kile fele Ah. o yuguru mo de bi kile Ah. awu fola ambo souffrir la o mo ya ke souffle la de o no yuguru de Ah. hanga fola olu kuma ke kile fe yuguru mo ye kile fe mo ye bo bole ko o mo le souffle o bu sura ko wuja bi tama no bi yuguru ke kile fe
ka su fɛ u jale bɛ taa bɔ mɔgɔw ka su jale bɛ taa mɔgɔw ka su awɔ u jale bɛ taa bɔ mɔgɔw ka su ko nin dɔn a tɛ fɔlɔ ko nin na o bɔn sa bɛ gɛrɛ maakɔrɔba la ne yɛrɛ ba dɛrɛ maakɔrɔba ye o bɔn sisan e fana bɛ taa maaw ka so sisan an bɛna don so kɔnɔ aw fana bɛ taa mɔgɔw ka so i bɛ taa maaw ka so ayi aw fana bɛ taa mɔgɔw ka so aw bɛ taa mɔgɔw ka so e bɛ taa maaw ka so e de ko don k'e ka taa mɔgɔw ka so aw bɛ taa mɔgɔw ka so ne fana bɛ taa mɔgɔw ka so o tɛ yan yɔgɔrɔ yɔguna ɲɛ ni bamanan sara o la wuli ko wara ni wara bɛ na gɔlɛbɛtu wara dɔ ye boji kɛ tiɲɛ kunu i b'a ye kunu ne kɛra karamɔgɔ fɛ yen karamɔgɔ ye yɔgɔrɔ karamɔgɔ ne so yɔgɔrɔ wari la kɔni awɔ wari filɛ nin m'a bɔ nin b'a bɔ a ye nin di ma nin belebeleba in cɛ nin ɲɛna ne ye koyi ala ka sunkalo ala i bɛ kɔfɛla in lajɛ i tɔgɔ b'a la i tɔgɔ b'a la i tɔgɔ b'a la nin y'i si hakɛ yala ne tɔgɔ ye nin ye Badara ye nin ye ne si san 700 ni san 70 o ye ne si de ja ne ye denmisɛnnin ye o san 700 ni 770 o ye ne si ja ne ye denmisɛnnin ye koyi ne Badara ye den ye ne Badara ye den ye yɔgɔrɔ yɔguna ɲɛ ni bamanan sara o ka wuli i jɔ n bɛ taa u taara gɛnto ne ye nin sɔrɔ nin ye suntigɛ ye wa ayi sunakari jɔ n bɛ taa sun tigɛ suntigɛ nana sunkalo kalo jɔra ŋo hinɛ kalo basela mɛdenw yo an tɛ sun dɔn ala ye wa non kabi sunkalo donna la ne didi tɛ ka wari sɔrɔ seli dun surunya ne filɛ il faut que fo ne ka wari karaba sɔrɔ de wallahi est ce que plan bɛ marché ya la ni ninnu nɛgɛ sisan ko bɛ na ne fari dɔ la voisine c'est ça numéro voilà ayra numéro mo pupu la mun de b'i la mun de b'i kɛrɛ la ama ye da la wa parce que wa yɛrɛ t'o fɔ sisan parce que wari b'an bolo hali n'a mɔgɔ m'o fɔ a bɛ da wele tɔgɔ la wari b'an bolo sisan ne tun bɛna ayi fasada n bɔ a la n tɛ jeli o sisan ne tun bɛ fɛ ka projet dɔ de sigi yɔrɔ ne filɛ ne ka projet ne ta tɛ don kuma ninnu na ka caya ten aw de yogo ta bɛna na ka projet bɔ bi projet bɛ ne dili yɛrɛ bolo n'a marché la dɔrɔn an bɛɛ b'an ta sɔrɔ an dili projet ouais c'est une bonne idée ça bon ok on t'attend sisan ne tun bɛ fɛ ka fadini dɔ de komi seli sera quoi donc comme gɛlɛya bɛ yen sisan dɔɔnin mun bɛna kɛ 1000 mais o ka ca donc don o don tile 3 o tile 3 a bɛ 400 di n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna donc cɛmɔgɔ yɛrɛ ko k'a bɛ tila ka na n ka kuma kɛ donc n'a ye 300 di ne sɔrɔ i bɛ sɔn ka kuma tɔgɔ in i jɔ fɔlɔ kelen b'a cɛ awɔ mais e ko k'e y'a fɔ cɛmɔgɔ ye awɔ ne y'a fɔ cɛmɔgɔ ok an m'a la quoi awɔ an m'a la tile 3 o tile 3 400 e 400 filo 400 awɔ an m'a la awɔ a bɛ cɛ ka di kelen ma o la cɛmɔgɔ kan ka na dɛ awɔ cɛmɔgɔ bɛ na an bɛ bɛn fɛn ma ni cɛmɔgɔ nana tɛ n'a ye ɲininkali kɛ a b'a fɔ an tɛ yan sisan an bɛ ka fɛn an tɛ yan an kɔni b'a la sisan mɔgɔw b'an deli mɔgɔw bɛ deli minɛ wari a ma ɲi ni cɛmɔgɔ nana kana an ka kuma yɛrɛ fɔ yɛrɛ n'a y'i ɲininka voilà n'a y'i ɲininka o don n'a m'i ɲininka fɛnɛ a banna o de kama kunna kun sigilen bɛ yan nɔ ale bɛ mɔgɔ deli o ma n'a ye cɛmɔgɔ bɛ deli de la koyi o de kama kunna ni sigi a bɛ ka kulo ni bɔra kɔnɔ ne ko ne yɛrɛ m'a sɔrɔ ninnu bolo wari de b'an bolo koyi wari yɛrɛ de b'an bolo sisan awɔ n y'a mɛn wari de b'an bolo ne ko fulo dɔ bɛ yan i bɛ se ka fɔ i terimuso ɲɛna ko wari b'an bolo ko wari b'an bolo i terimuso jɛmani Christine wari b'an bolo ko wari b'an bolo ne yɛrɛ bɛ n ta sɔrɔ o la wari b'an bolo ne yɛrɛ bɛ n ta sɔrɔ quoi i b'a sɔrɔ problème t'o la o problème foyi t'a la wari 400 awɔ tile 3 o tile 3 ok nka bɛ cɛ ka di kelen ma mɛn yan karamɔgɔ sɔnna aw fila kan ka kɛmɛ ayi karamɔgɔ ban k'u bolo la wa n'a tɛ karamɔgɔ tɛ kɛ san karamɔgɔ bɛ sɔn cɛmɔgɔ ta i b'i hakili to a la awɔ ayi a kɛ pewu sanu la boss boss aw mɛnna mɔgɔw kan aw bɛ mɔgɔw fulo yan kuma bɛɛ yan wala ne bolo mana da ni 400 ni ala ko tɛ ne ka base de siko latigɛli yan fo a bɛ aw le aw k'aw kulo bɛ se bolo fɛrɛ la kelen na kuma ne la n da wuli ko ka yan ça va i b'a kan dɔɔni ne yɛrɛ tun bɛ ɲininka mun tɛmɛna e ni muso in cɛ kun muso jumɛn i ye mun dɔgɔya kun Christine a bɛɛ ka sabali ko ye kana an sigilen don kuma la yan nɔ dɛ
Iti yɛlɛ la kana na sigilen tɛ kuma la dɛ n dun y'a fɔ I ka fara muso la I n'a tɛ ɲɔgɔn sira la I fara la. E bɛ ka kuma muso jumɛn? I ye mun dɔgɔya kun kɛ n'a nana sara ne la yan nɔ Christine a ta ma deli ka se ne ma dɛ patron bɛ na yan nɔ bonya dɔrɔn de bɛ na ni ɲɔgɔn cɛ donc kana to bonya ka bɔ ne ni muso ni ɲɔgɔn cɛ I kulo bɛ na. E fa ye mun fɔ? E yɛrɛ sigilen don I bɛ taa ko bisaba kɛnɛ I bɛ ko karamɔgɔ tuguni o ma e tɛ mɔgɔ kelen fɛ yan ni den dun bɛna karamɔgɔ dɔrɔn nɔfɛ yan fara den na sa ala yɛrɛ de ala kama Deli n'i b'o dɔn e kɔni b'a dɔn e kɔni b'a dɔn nin t'o muso ko n bɛ se ka ne ta ta n'a sɔrɔ ne bɛ karamɔgɔ nin bɛ se ka ne ta ta e ta de don wa a y'an ka cɛ fɔ Christine I jo tɛ nin na dɛ I jo tɛ nin kelen na I jo t'a la I bɛ jaba kɛnɛ fɛ yen nɔ I bɛ karamɔgɔ o ma se ka cɛ fila ne tɛ lamɛn fana bɛ taa n ka so dɛ n lamɛn ne tun ka kɛ yɛrɛ de ka so awɔ e ka ne lamɛn ne ka kuma fɔ ba n lamɛn n lamɛn ka kuma fɔ I ka kuma fɔ den jamanen don bon ne dun filɛ den jamanen ko ko ka di ne ye mais sinon nin t'o muso min bɛ se ka ne ta ta dɛ ni karamɔgɔ ko bɛ ne ma o bɛ ne tigɛ de kɔnɔ n bɛ min f'i ɲɛna I y'a mɛn a b'i tɛgɛ kɔnɔ a b'i sen kɔnɔ Christine bɛrɛ ta n ko k'i ka sabali dɔrɔn ni filɛ nin ye wari bɛ nin de kun e dun ne filɛ a tɛ n bolo a jigin a tɛ e bɛ n da don kuma la dɛ e ka patron don so ne ka patron tɛ ne kɔni ka patron ne ka patron don ne fana ye jabagɛnɛ ne ka patron fana karamɔgɔ la n ko karamɔgɔ fana ka patron de nin ye ne ka photo la ne k'i ma jamanen don bon den jamanen de ka di ne ye wa an b'a bɔ ɲɔgɔn na jamanen ne jamanen e kɔni ko k'i ka sabali e k'an to an cɛ bani an da don kuma la dɛ Deli ne ma n'i fɛ bɔlaw la komi bɔlaw don ne bɛ taa n ka so ayi bɔlaw tɛ taa e bɛ mɔgɔ wɛrɛ de soutenir ni ne ne soutenir ko t'a la sa soutenir ko t'a la Christine soutenir ko t'a la e deni bɛ cɛ bɛɛ I y'o kɛ jabakɛnɛ ko karamɔgɔ o tuma mun de kɛra e kelen ɲɛ wɛrɛ kuma fiɲɛ tɛ t'o dugu la deni bɛ na ka karamɔgɔ fana I bɛ t'i sira da o ɲɛ e yɛrɛ sini ye siɲɛ bɛ se nin na nin tɛ k'e to yen dɔrɔn ne tɛ yan e jɔn dɛ la ko